ne kana na dogoya isa fati ni dogoya ala man kana dogoya ni kana na ne dogoya mun b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya aw ma ɲame problème t'a la Sheriff ayi to dɛ Sheriff o maa tɛ ban e bɔra kɛlɛ bɛ ne tɛ e ni ɲɔgɔn cɛ e ye ne cɛ dɔgɔkɛ de ne bɛ minɛ komi ne bɛ mɔri minɛ cogoya min la ne komi tila ne bolo o donna ko ni o banna o moi je pense pas qu'un bɛna se jusqu'à ce niveau là mais a ka di n ye an ka nin ko in ka ɲi tantôt s'il te plaît ne jo foyi t'a la yafa n ma ala kama Tifa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ ŋɛɲɛma ye c'est vrai kuma caman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tɛ ne ye o ye tiɲɛ mais i ye min kɛ dɔw la ma dan sɔrɔ n yɛrɛ la quoi e ni ne tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ jango ka misɛn ɲɔgɔn ma tiɲɛ tɛ c'est vrai ne kɔrɔkɛ muso de ye ne bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn bonya quoi n bɛ bonya dɔrɔn de ɲini fɛ ne ka diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka se ma ni bonya tɛ ok ɲaamɛ n'ala sɔnna ma m'a kɛ ten tɔ mais a ka di n ye an ka nin kɛ ci bɔnni problème t'a la n y'a faamu ɔ i bɛna taa min n taa dugu kɔnɔ ok ka segin ni mɛ n bɛ ne yɛrɛ fɛ mais i kana sama ji la problème t'a la n y'a mɛn ala cɛlasigi bɛ mɔnɛ dɔ mɔgɔ la dɛ ni furu tɛ ne ka yafa ɲini fɛ mun kama mais Umaru de kama ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ n'i bolo k'a banna ala ma daminɛ fɔlɔ a ni sɔgɔma Kureja Nam. Korne mamere. Ayi. Mame. Ko gayon. Wala don. Ça va eredum. Alhamdulillah. Basila. Rasfeti. Alhamdulillah. Ne bla ga me donne. Ayi wala ma bla. Ne bra ga ci dore la. Ah. Yo remme. O te ba ko law. No maro nyene fini me awon. Ayi nyene fi mamne. D'accord. Afa nyene fi mamne siglen be atendron. Yere ismalen ni ru la ni na re. Fetena. Ne ba ro mun be law. Iti ga fosire mirin den kote. Demi ala de bolo koy. Wallahi. Oche. Demi ala de bolo. Ne? Ote. Akanga na wakati na mana iba ya kono ga nde kila kwa. Oche. Mi dore ala ga be no. Ami amina rabbi. Ala sonama. Ala ka no yambe. Ne abi fam be mama maso ngone inshallah ala ko ke ya rabbi ma. Ala sona. Inshallah. Kana na dai ni nga ko jugu. Nyame na la sona ma. Si ni fene ko dai ni nga ko jugu. Ala ma na ki ila banai. To gani. Mo won te koroto ala ma. Ye chene. Dina te ge fun fena ko mama sa afike. So ne bebe dinga hire ngono. Anu ga bagai alai an hada alaka. Ala sona. Ala ka no ya rabbi. Ala ka no yambe. Amina. Nse. Medu so no me chindo ke kan. Na wonyame. Menas. Problem tala. Arama yɛrɛ kelen na fa y'a dɔn ni den ko ye ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna se ka ɲɛ jɔ mama la togo togo ka nin kuma ye fɔ mama ye kuma tɛ dudenw tɔgɔ yɛrɛ ma nin ko ye kunna sira bɛ na koyi a tɛ jɔn bolo a bɛ ala de bolo an bɛ dugawu de kɛ ala ka sanuma d'an bɛɛ lajɛlen ma ya rabi ne yɛrɛ ka taa so kɔnɔ
Men sɔgɔma. Fati. Tɔɔrɔ sɛ. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ su la. Nse. Ma ne kun na ni nɔfɛ an ka taa ka t'i sen ko. Ka taa ne sen ko. Awɔ. Ayiwa. Den wɛrɛ goyala bi. Ma e ka di ne ye koyi. Ne cɛ ba de ye e ye. Donc e ka di ne ye dɛ. I ka di ne ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Mais n tɛ taa ne sɔrɔ kuma dɔw la ka to ka kɛ sinon a ka di ye wagati bɛɛ n ka gɛrɛ i la. Ne b'i ba bonya cogoya min na ne kan k'e bonya ten. I ba ka di ne ye dɛ. Donc ma e ka di ne ye kojugu. Fati. E yɛrɛ man go ne ye koyi. Aw bɛɛ de ye kelen ne bolo so in kɔnɔ yan. E yɛrɛ de kɛwale bɛ se k'i ka ko dɔgɔya ne bolo dɔɔnin. N'o tɛ danfara fosi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni ne ka kulonkɛni yɛlɛ kɛ. A fɔ fɛn ɲadi b'o bɔ? Foyi. Han? O de ye ne ka laɲini o Fati. Ala ka hakilina ɲuman di ma bi. Amina rabi. I filɛ ka nin min fɔ nin. Ala ka kɛ taga ɲɛ. Amina rabi ma. N'Ala sɔnna ma. N tɛ bɔ i jigi kɔrɔ. N'Ala sɔnna ma min comporte i n'a fɔ du furumuso bɛ comporte cogoya min na. N'Ala sɔnna ma min dɔgɔnin bɛ minɛ ka gɛrɛ na. Inshallah. Ni o kɛ yɔrɔ ne bɛ lafiya n ka so sa. N'Ala sɔnna. Ni k'aw bɛɛ lajɛlen aw bɛ kulonkɛ aw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mun ka di ne ye k'o bɔ. N'Ala sɔnna ma i da i hakili latigɛ a bɛ k'o cogoya la. Ayiwa. Awɔ. Ko ne ko ten. An tɛ taa. An bɛ taa ka taa n sen. Awɔ. Fati. Fati, e mun ko de kɛ tan to? Arama mun de kɛra? Jɔn y'i ci k'i ka taa n ka nafɛn ta n ka nafɛnminɛ kɔnɔ? E ka nafɛn tali ni y'o kuma de ye wa? Awɔ, nin y'o kuma de ye. O sera diɲɛ wuli ma? O sera diɲɛ wuli ma. Da mun bɛ d'e ma nansɔngɔ o da kelen de tɛ di ne fɛnɛ ma. K'i to nansɔngɔ tigɛ la kɛ i tɛ se ka nafɛn san k'a bila kuma tɛ ko ka dɔ mara i ɲɛ o. Bi ta ko bi ta n ka n'i bolo ye n ka segin kɔnɔ k'i bɛ n ka nafɛn ta dɛ i y'a mɛn wa? I tulo bɛ n na? E t'a na se ka ɲani ma? Ko o ko e de tɔgɔ b'o la, ko o ko e de tɔgɔ b'o la. Diɲɛ don o don joli bɛ d'e ma nansɔngɔ ye? Joli de bɛ d'i ma? I b'i ta kɛ mɔgɔw ka wari tigɛli ye, i ka dumuni tɛ se ka dun, i mana tila i bɛ tila ka taa mɔgɔw ka nafɛn fɛnɛ ta. N kɔni tɛ kelen wɛrɛ dɔn. N ka nafɛn ni n y'a mɛn n tulo la walima ni n y'a ye ɲɛ na ko e Fati ye ne ka nafɛn ta tuguni, bilahi a bɛna bɔ mun na a tɛ don i la. A bɛna bɔ mun na a tɛ don i la. Yɔrɔ ni y'a f'i ye n k'i ka tɛmɛ ne la. N tɛ tɛmɛ i la. Yɔrɔ ni kan ka da ye. I kan ka da ye. Ok, t'a fɛ. N bɛ t'a fɛ. Wa min y'i jara ma i bɛ se k'o kɛ wa n kana dɔgɔya i fɛ. Min ye ne ja ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Mun ye ne ja o kɛ na o. Mun ne kana na dɔgɔya i fɛ. Fati n'i dɔgɔya. Arama n kana dɔgɔya. N'i kana na ne dɔgɔya. Musomusoba ye. Mun de kɛra? I ka manamana ko sanni ma. Mun kɛra? I t'i muso ɲininka. N ka muso ɲininka n ba tɛ yen sa. Mun de kɛra? Ne ko aw tɛ se ka mɔgɔ to a ka lafiya de yan. Diɲɛ dogo don mankan hali ni mankan kelen daminɛ sokɔnɔ yan fɛ an nana duba kɔnɔ o ko kelen kɛra tuguni yan nɔ mun de kɛra? Fati bɛ na ka na n ka nafɛn ta ko o ma nafɛn d'a ma fosi ka n ka nafɛn bila sɔn gabuguda la k'o ta k'o utiliser a ma sara n na fosi o tɛ sonyɛliya da min bɛ d'a ma o kelen de tɛ di ne ma kabini a b'a ka galan de la ka nafɛn ta. Nafɛn ko aw yɛrɛ ni ala ni kira cɛ aw tɛ mɔla ni aw bɛ ka mankan de kɛ ko a ye n ka nafɛn ta nafɛn ko mankan aw kan ka bolo de di ɲɔgɔn ma aw kan ka bɛn de aw bɔra yan fɛ aw bɔra yan fɛ an nana duba kɔnɔ je pense que a bɛ kow lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ sabali aw kan ka ɲɔgɔn minɛ mais diɲɛ dogo aw de y'o kan diɲɛ dogo aw de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ aw de kumakan bɛ mɔgɔw da la diɲɛ dogo arama diɲɛ dogo Fati nin ye mun ye n b'aw deli ala de kira kama a ye kolo to suma n b'aw deli yɛrɛ de n b'aw deli ye ala ni kira kama a ye bɛn ala n'aw fila bɛnna aw ka di sa a fɔ ko ni ninnu muso fila bɛnnen don Umaru muso fila bɛnnen don Fati ni min b'a ka nafɛn na a fɔ a ye a ka d'i ma o ko ma sɔn i ka taa a kɔfɛ n'i y'a ta kɔfɛ f'u yɛrɛ tɛ fɔ a fɔ ko i ye sɔnni de kɛ
Et finalement, de temps en temps, ils vont démontrer une sa cause. Donc, on va dire manger ça. Nous, nous, tu vas voler, tu m'as fait. Avant qu'on fasse une voilà, ça va faire manger. Hein? Papa. Vraiment, même quand on est pas quoi peine. À on va mener. À on clean. Papa, il y a un élément. Il vient de jouer. Il m'a fourri ma vie. Il va calmer. Fati flène est né démouillé. Ni Fati nana a arama ma robe n'est là. Né démouillé madame. Arama. Mbé jouer. Mais Fati jouer. Aw fene bébé jouer. Wa bébé non jouer dans baw de la kira. Ay ma ne mi foye. Ya ma na baw de la ma na na. Ya te ma te boy. Alors le tu da mo be. Pega na mi na ya. Na you abo ko la ko préféré kan en préfet. Et ni mo la ça. Ako ni ni aw ka ben. Ako ni ko ne. Aw ka ni ko ne. An kile mo na zo no je. O ko fa ko ça. To buka kuma ko le len sal c'est la famille. Aw no ni mo ta aw ni na ko. To ko ça kuma be aw ni mo ti la. Hein? Elle n'y a même pas et doit au niveau de la faire parce qu'elle sera de moi sur le monde même sera dans le monde hein Problème ta là manque la bonne monde ni mi au che ne pas faire avec faire non faire même clé aya jambo ça aka mangata la mangan monne mo de la lan ka ay mangata la ay ben ko la mo son manga fuya hein problème ta la mais kenget dana ina mo go be ne ka fem na ka demander fait au lieu ya ka ta choué quoi na fante choué ni il clément mais il est défensif mais il a trop de forme mais après c'est une paix mais ça qui font il est ma na ma fu ay hada bo dile ala ka bo dile ko fati bo dile ala ni fati c'est comme ça hein et Allah itu sababu kene sa muso nu ka se kan faamu ka se ka dominer mama na ka sababu ma na hein et puis ma re ko na fe hein aw kamiru bela ma bi anu so ka dale be aw kamiru la afuku aw ka mama ma to aw do be hein c'est na muso bi anu abu to ni ay ma nga abu to aw kile di kaw na aska aw de la kay c'est na muso ma wulu ci la aw de la kay aw de la do ni ana to ko na ko na aw ko fa ma na do aw ko fa vraiment il ka kuma me papa ne ta gabu dala kana na fura diɲɛ don o don mankan fati de tɔgɔ bɛɛ da i kana mun daminɛ sa walayi kana mun i sera changer quoi i kɔni i sera i ka changer quoi Fati ali sini ne ko na fem blamba ta ali sini ga kenga la fona ma bla ga bu kono e arama e be boni ka sira kala teme nta tabla fona ma bla ali sini bata Jamere kuma jigi kan kuna boka fati wili akuna doge dugu mainde ne yana ngale ni don to yaw yele nga jigi me ka jigi ne law ala na sinko ya fati ne ko mba bolo ne ko ne la kan ko ke here falo nam Fati. Eu vou pôr nessa água. Oh. Dia era nosso manhã, tá tudo bom. Fati. Yele ka jigi mi ka digi ne la. Não assim lá, amarelo. Kasira kuma ye mun na sisan? Kana ko kute.
sanfɛ o duguma o ne sago b'a yɔrɔ bɛɛ de la yan aw baara ye a b'a ka wolomali kɛ n'aw sera ne fɛ yan a bɛɛ de ye kelen ne bolo n sen ko Yati. Bismillah. Ma. Fati. Inji wulle mai mo gabe mo ko semblan na. Adina kalangoy. Fati mo gabe mo ko senu inji la ko makala. Ah? Ni ko kedi kadike. I bɛ fɛ k'a kɛ cogo ɲuman na minnu b'a kɛ i b'olu a ɲɛdɔnbagaw i b'u ɲininka a la sinon i m'a dɔn nin ji in ka kalan e kɔni b'a dɔn ko tɛ ko an golow la surtout kabatɔ fari n'i y'a kɛ jikalaman kɔni a bɛ n sen jogin Ma, mun de bɛ yan nɔ? foyi tɛ yan n sen de tun bɛ ka fɔ ji ka kalan Fati ko k'a bɛ n sen bɔ a la Bisimilayi ma e kɔni ni ma ye i bɛ fɛ ka mɔgɔw ladege i ta k'u ta togoya ye e bɛ taa seri fɛ e ni seri tɛ kelen ale bɛ kow ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn de Fati i fɛnɛ ma ni ma nin bɔ nin na bi ta tɛ jigalama ya siɲɛ wɛrɛ a bɛ tulukalama k'i sen kan yan nɔ ni yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye nka ma so bɛɛ la sa ma i tɛ wuli an ka taa a ye ka taa aya ne taara ni ma ɲɛ bɛ ko kɛ i b'a ɲɛɲini fɔlɔ de Ma i b'a dɔn n bɛ taa dabɔ k'i bala sa ni wallahi ne bolo ji in ka ɲi tantɔ ni ma dɔn ka kalan ma ni sen a ka kalan sen mari min sen bɔ a la e ɲuman kɛtɔ la n'o fana tila kɛ kojugu ye yɔrɔ kɔni bɛ kɛ baara ye ji in ka kalan ko sugu sen tɛ se ka ko ji la ta e ɲuman kɛtɔ la n'o taara kɛ kojugu yɔrɔ kɔnɔ a bɛ kɛ baara ye n b'a dɔn i b'a dabɔ a kama kɛ golo min tɛ sɔn bilen o kaba se ni ji kɔni kalayara a bɛ kɛ jogini Ma mun bɛ yen nɔ ayi foyi tɛ yen e bɛ mun na ne ka salon kɔnɔ ma de ne bila ka na sengoya ayi e tɛ sɔn ma i bonya b'a la désormais a man di n ye i ka na ni Fati ye ne ka salon kɔnɔ k'anw to du dɔ in kɔnɔ Fati ye diɲɛ jɔ ne na salon kama wallahi donc a man di n ye n'a nana soit ka taa duguma salon kɔnɔ soit ka t'i yɛrɛ ka chambre kɔnɔ dɔgɔnin ma tɛ i b'a kɛ to yɛrɛ de ma man di a ka na yan nɔ Arama nin kelen ni kɔni Fatima ko fosi de kɛ a ko k'a bɛ n sen ko sanfɛ salon o duguma salon o ne sago b'a bɛɛ de la kɛlɛ foyi de tɛna bɔ o ko la yan a nana sen ko n'a tila sen ko la ta kɛnɛ ma n'aw bɛ so yen a b'a ka kow kɛ mɛ n'aw kɔni bɛ yan nɔ kɔni ne sago b'a fan bɛɛ la dugumala in ja o kɛnɛmala de ye n ja sa o sokɔnɔna yɛrɛ de ye n ja o hali n siso kɔnɔ ye n ja o a bɛ kɛ yen tɛ baasi foyi ye a ma foyi kɛ sen ta ye ni i ko ten problème t'a la awɔ a ka ɲi ten ni i ko ten problème t'a la a ka ɲi ten a bɛ ka mun mankan de kɛ yan nɔ a ma mankan foyi kɛ ji de kalayara sen ma dɔɔnin o tuma i bɛ fɛ k'a fagari ya i ni ala cɛ hakilima jumɛn bɛ sɔn ka buna hadamaden sen ta k'a don ji in na i tɛ ko dɔn i tɛna mɔgɔ ɲini o k'a ɲɛf'i ɲini Arama tɔw b'a kɛ tan de ya Arama a ka ɲi ten a ye nin ko ka ɲi problème t'a la ma j'espère que a m'i sen bana kɔnɔ n ye sen don a la dɔrɔn a funteni in kunbɛn n ye sen don a la dɔrɔn n y'a bɔ a la a ma logologo a tɛ k'i jeni jeni ayi a ma logologo a ma mɛn a la o sinon n bɛ taa pati dɔ ta ka na an kun bɛ n'o k'a la ayi a ka ɲi ten problème t'a la a m'o bɛɛ kun bɔ e yɛrɛ don wala n bɛ yan baasi tɛ n na e kun dalen don wala n kun bɛ sunɔgɔ la ko mankan in de y'a to n bɔra a kalama k'a bɛ yan nɔ n bɛ sunɔgɔ yɛrɛ de la awɔ kɛ lagare na n'i sen don kuma in nɔ
ale kɔni ka mako i b'a dɔn a tɛ tɛmɛ ale kan o. a tɛ tɛmɛ a kan. ok a bɛ kɛ cogo di wa. lagare tɛ problème t'a la ma o don lajɛ ni ɲɔgɔn na kɛ ne de tun bɛ fɛ e b'o dilan foyi problème foyi t'o la ma n'ala sɔnna ma a ka di ye cogoya min na a bɛ kɛ ten de tila kana dɔ dilan i b'a lajɛ i bɛ datugu fitinin kɛ bi ta d'accord y a pas de problème ok Nena Arama a bɛ ka sira min ta ye n'a y'a sɔrɔ hakili ɲuman kɔni don ala k'a dɛmɛ sira kan. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya